Assalamu alaikum. Ambalman silamɛw. Maître Badini lo n b'aw fo aw ni sɔgɔma aw ni tile. Ala ka tarata wele yira n na. Baasi tɛ bi n y'a décidé ka na Ala tɔgɔ dɔ d'aw ma min ka nafa ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya la. An bɛ bi tile min na ninnu de ka ɲi mɔgɔw bolo. Ala tɔgɔ a bɛ mun de kɛ? A bɛ son de minɛ. Ni maa y'i ka fɛn suɲa ka boli k'a k'a kɔnɔ k'a t'i ye. Kana kuma caman kɛ. I ye son dɔ i ma son dɔ n'i b'a fɛ k'a minɛ dɔrɔn ni de b'a minɛ. Yani tile saba a tigi bɛ sɔgɔ ka na jagoya ka na yɛrɛ fɔ a ye ne de tun ye fɛn nin suɲɛ jagoya de y'o ye. Nka an bɛ don a baara ɲɛfɔ cogo la an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné chaîne kan a kana ɲinɛ ka abonné chaîne kan dɛ. N'a abonné na a ye notification digi o kama ni vidéo wɛrɛ bilara a b'a sɔrɔ cogo min na. An b'a ɲini aw fɛ a ka Ala tɔgɔ nin partager walasa mɔgɔ wɛrɛ ka se ka vidéo nin sɔrɔ ka se k'o mago dilan n'a ye. Masha Allah ko bɛ kɛ cogo jumɛn? D'accord. Aw bɛna ka waati min sɛbɛn komi a tun y'a bɛ ka waati min na a b'a sɛbɛn siɲɛ kelen nɛgɛwalaga kan. N'a y'a sɛbɛn nɛgɛwalaga kan ka ban a bɛna sɔrɔ sisan k'a bila tasuma na a bɛ to ka wurudi nin kɛ. Jɔko fila le y'a na fila ye. Jɔko fɔlɔ Fatiha kɔfɛ a bɛ suratul fiili kalan o ye lamtara kaifa ye. Jɔko filanan a bɛ kulu walaw kalan Fatiha kɔfɛ. N'a ye salam bila a bɛ sakfirula kɛ siɲɛ 100 ka sɔli kɛ kiraba kan siɲɛ 100 a bɛ sɔrɔ ka sayɛsila naran zata lahabi a b'o wurudi siɲɛ 653. N'a tilara bɛ ya muntakim a b'o wurudi siɲɛ 600 ani siɲɛ 30. N'aw tilara farida bɛɛ kelen kelen kɔfɛ n'a ye farida o farida seli a bɛ ya muntakim wurudi 1287. Tile 3 dama yira kɔnɔna na n'Ala n'a kira sɔnn'a ma a tigi bɛ sɔgɔ ka na ni wari nin ye a ye fɛn min suɲɛ hali ni fɛn kɔni ma sɔrɔ a kɔni bɛ sɔgɔ n'aw ka wari ye a kɔni bɛ sɔgɔ ka na yɛrɛ yira son bɛ dɔn jagoya don ma caman fana n'Ala farala aw kan a tigi t'aw ka wari dɔn k'a ban en tout cas son kɔni bɛ sɔgɔ ka na jagoya don a bɛ sɔgɔ ka na bɔra yɔrɔ min na a ye fɛn ta yɔrɔ min na a bɛ sɔgɔ ka na yɛrɛ yira n'a m'o kɛ fiyewu a ɲɛ suma ti to n y'a d'aw ma Ala min kosɔn Ala ka barika don aw ye aw salamu alaikum.